alhamdulillah ala ka ni sababa bɛ seli fitini ye don belebeleba de ye don min ni sunkalo banna ka bɛn o ma a bɛ fɔ o ma ko seli fitini i b'a ye k'a fɔ don min ka ɲi a la kosɛbɛ i bɛ labɛn ɲuman min b'i bolo kesan so i kura sɔrɔ wala hali ni kɔrɔlen pasini ɲuman min b'i bolo ni dalen bɔra k'a fɔ k'o de cɛ ka ɲi i b'o don i b'i yɛrɛ labɛn kosɛbɛ mais min kanna kosɛbɛ seli yɛrɛ la o de ye ka taama ka bɔ i sigiɲɔgɔn balimaw minnu ka surun i la i sigiɲɔgɔn minnu ka surun i la ka taama ka foli kɛ ɲɔgɔn na ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye i b'a ye k'a fɔ o de kanulen don o de ɲinilen don kosɛbɛ seli donya yɛrɛ fɛ ka caya sɔgɔmadaw fɛ ka taama ka bɔ ɲɔgɔn na fɔlɔ ka foli kɛ ɲɔgɔn na ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye inshallah o de kanulen don kosɛbɛ alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka baara ɲumanw dɔ kun ye o ye hala sigiɲɔgɔn minnu ni silamɛw kun tɛ a kun bɛ taama ka bɔ o la ka foli bila o la o don kama i bɛ taa sɔrɔ ala ni selidenni bonya kama mɔgɔ dɔ yɛrɛ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ i ka ko man d'a ye i bɛ taa sɔrɔ a kɛ bɛ ka datigɛ yɛrɛ mais ni e min ka silamɛya ka bɔ i bolo e dun tɛ o fɛ i ye ko bɛɛ kɛ ka sɛgɛn o selidonya don bonya kama ni wula ka s'a fɛ a ka ca ala fɛ a dusukun a min b'a kɔnɔ a b'a bila donc k'a fɔ mɔgɔ minnu ni u tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ minnu ni u kɛ bɛ ka datigɛ ɲɔgɔn na mɔgɔ minnu ni furugufurugu dɔ bɛ yen bon selidonya foli bɛ kɛ sababu ye parce que nisɔndiya bɛ yen a bɛ se ka kɛ sababu ye a ka funu a b'a jigin donc ni e wulila ka bɔ a la ka taa foli k'a la dusukun juguya min b'a la ka ɲɛsin ma a b'o bila parce que a b'a dɔn k'a fɔ karisa ne ka ko ka bon karisa parce que juguya t'a kɔnɔ ka ɲɛsin ma donc k'a fɔ nafa min b'a la o de ye yafa ɲɔgɔnma belebele ye ko minnu tɛmɛna sigiɲɔgɔnya kɔnɔ ka daminɛ sunkalo fɔ sunkalo wɛrɛ donc k'o yafa ɲini kɛ ɲɔgɔn fɛ ka tila k'o yafa kɛ ɲɔgɔn na ka tila ka foliw ni dugawu kɛ ɲɔgɔn na o de kanulen don kosɛbɛ selidonya ninnu na selifu ka barajiba b'a la parce que a ɲinilen don o don sunni ye haramu ye fɔlɔ parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen ni olu ma taa n'olu yɛrɛ ɲɛ fila ma da kalo kan i bɛ taa sɔrɔ u bɛ taa selikɛnɛ na ka taa sɔrɔ sunnilen don o ye haramu de ye silamɛya kɔnɔ o tuma na ka taa selikɛnɛ na a ka ɲi kosɛbɛ hali muso ma ɲinina alakira fɛ muso minnu bɛ yen ka taa sɔrɔ hali o ma sanu u bɛ se ka taa sigi yɔrɔ jan ka filɛli kɛ selikɛlaw la hali n'u tɛ seli donc a ɲinilen don k'a fɔ selikɛnɛ tagali barajiba de b'a la min n'a fanga ka bon kosɛbɛ yafa ɲini yɛrɛ yafa deli yɛrɛ bɛ daminɛ depuis so kɔnɔ de parce que yanni i ka taa kɛnɛma k'i bɛ taa yafa ɲini ka taa yafa deli kɛ o y'a sɔrɔ e ka sokɔnɔ mɔgɔw o y'a sɔrɔ u yafalen don ɲɔgɔn ma donc ni sokɔnɔ mɔgɔw i ni muso cɛ walima i ni balimaw cɛ walima i ni ba ni faw cɛ walima a kɛra balimasira fɛn o fɛn ye a bɛɛ bɛ so kɔnɔ yen yafa ɲini bɛ daminɛ so kɔnɔ yanni ka taa kɛnɛma parce que alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala y'o de fɔ a ye ko ka dɔn ko weleli kɛ ka taa mɔgɔw ma mais a daminɛ i ka so kɔnɔ fɔlɔ donc ni e ka so kɔnɔna ma dilan e bɛ taa ka taa fɔ k'i bɛ taa ɲini kɛnɛma i bɛ taa sɔrɔ o ye fili belebele de ye donc yafa ɲini bɛ daminɛ so kɔnɔ muso ye fɛn min k'a cɛ la cɛ fana n'a sɔrɔ e kɛn bɛ ka fɛn min k'i muso la donc a bɛnnen don cɛ bɛ yafa ɲini muso fɛ cogo min na muso fana bɛ yafa ɲini cɛ fɛ ten parce que filiw la ko tɛ ban e fana bɛ se ka don muso la komi muso fana bɛ se ka fili ka don i la cogoya min na donc ni yafa kɛra adamaden n'i sara ka taa sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛna dɔn i su kunna ko ne ma yafa i bɛ taa sɔrɔ ni t'i taa yɔrɔ sɔrɔ fɔlɔ o de kama ni mɔgɔ sara o b'a ɲininka ko est ce que mɔgɔ ka fɛn t'a la wa bon n'i ka fɛn b'a la que ça soit a ka sara i ye walima i ka yafa o de ɲinilen don donc ni mɔgɔ ni adamaden tunu ni yafa ma kɛ yan lahara kɔni ala b'a bɔ k'a d'a tigi ma a kɛra tɔɲɔ sugu o sugu ye adamaden tɔɲɔli kojuguba don adamadenya kɔnɔ bon fɔ ne yɛrɛ k'a dɔn ko tɔɲɔ bonyana i bɛ yafa ɲini masa ka duwawu a binna binbaliya o bɛ bɔ den yɛrɛ de la parce que masa bɛ min fɔ a da la o tɛ compter
min bɛ compter e yɛrɛ mansa b'i bolo cogo di o de bɛ compter par exemple i bɛ ɲuman k'i mansaw ye i mansaw ko fɛn min i danna yen n'o ko min ka d'u ye i y'o kɛ min man d'u ye i y'o to yen komi an bɛ Ala bato cogo min na mansa kan ka bato ten parce que Ala ko kuranɛ kɔnɔ ko hali i kana i kan kɔrɔta i mansaw sanfɛ hali fitinin o gɛlɛyara kosɛbɛ donc ni o haramuyalen don k'a fɔ k'i ka kuma i mansa ka kan kɔrɔta i mansa ta sanfɛ o yɛrɛ fɔlɔ o bɛ kɛ maa kɛ dangaden donc n'a sɔrɔla e mansa e bannen bɛ mansa bolo fɛn bɛɛ la i ti foyi a ko i ka fɛn o fɛn kɛ min ka d'a ye i banna bɛɛ ma a ko i ka fɛn o fɛn to yen min man d'a ye i y'a bɛɛ kɛ bon hali ni mansa nana ko yafa a t'a sɔrɔ dusukun na yafa ma kɛ walima dugawu min bɛ kɛ dugawu nin ye fu de ye n'o tɛ don o don mɔgɔ mansa bɛ dugawu k'a ye Ala k'i kɛ ten Ala k'i kɛ ten Ala k'i fara cɛw Ala k'i kɛ miliyardɛri Ala k'i kɛ ten mais munna tɛ kɛ parce que o bɛ bɔ e yɛrɛ de la donc adamaden kan ka mansa minɛ ka ɲɛ yan'o lon cɛ i bɛ taa sɔrɔ a dusukun ka sanu ka taa i ma cogoya min na parce que i ka kɛwalew kama a ka ca Ala fɛ n'i ye yafa ɲini a yafalen don ni dusukun sanuman ye parce que a b'a dɔn k'a fɔ hali n'a sɔrɔla i ye ko dɔ kɛ min ma bɛn peut-être i ma tugu k'a kɛ bon yafa bɛ kɛ o sira de kan hali Ala yɛrɛ bɛ yafa mɔgɔ ma o sira de kan min man di Ala ye e b'o dɔn Ala ko jɛnɛya ma i b'a dɔn mais tugura ka to ka jɛnɛya kɛ Ala ko suɲɛli man di Ala ye i y'a dɔn mais tugura k'a kɛ bon kuma in bɛ yen de donc n'i ye kojugu kɛ i mansa la e yɛrɛ b'a dɔn nin ye kojugu ye a ma bɛn a ma a kuma ne fɛ ka sɛgɛn donc n'i nana yafa ɲini zéro bon Ala ka ne sɔrɔ bɛn hali n'a ye dugawu k'i ye dugawu nin tɛ jaabi quoi f'i ka tilen ka sa a ta ma de ka sabata ka fɔta nafa b'a la kosɛbɛ parce que a bɛ sinjiya tugun a bɛ balimaya tugun i bɛ taa sɔrɔ fɔlɔ i bɛ taa sɔrɔ dubaw tun ka ca an fɛ yan dɔgɔnin kɔrɔ denw dɔgɔnin kɔrɔ fara ɲɔgɔn kan bɛɛ n'u denw bɛɛ bɛ lu kelen de kɔnɔ fɔlɔ komi a tun bɛ cogoya min na mais sisan ko nin bɛɛ kɛra a damana ko ye hali ni min ye muso furu o muso bɛ isaye ko ne tɛna se ka to luba kɔnɔ yan a ye yɔrɔ dɔ ɲini kɛrɛfɛ donc muso de kɛra sababu ye a belebeleba ye min ye ka mɔgɔw fara ka bɔ ɲɔgɔn na donc o la ni o bɛ ten ni aw nana fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko seli de bɛ yen bi ye seli ye an ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen ka ga kɛ yɔrɔ kelen ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ i b'a ye k'a fɔ nafaba de b'o la a bɛ tin don an ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ bonya ni karama don an ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ yafa ɲɔgɔnma don an ni ɲɔgɔn cɛ a toujours i b'a sɔrɔ balimaya a bɛ a sinsin an ni ɲɔgɔn cɛ hali n'a sɔrɔ ko dɔ b'an ni ɲɔgɔn cɛ o kama o bɛ se ka ban donc nafaba de b'a la mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan ga kelen mɔgɔw minnu faranna ka taa yɔrɔw la bɛɛ bɛna fara ɲɔgɔn kan lu kelen kɔnɔ ka dumuni tobi ɲɔgɔn fɛ ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ o ɲinilen don kosɛbɛ a bɛ kanu jidi bon nafa b'a la fure yalɔ i ka bamatɔ Ala kira y'o fɔ kisi ni nɛɛma b'a ye k'a kana ɲinɛ a ka bamatɔ kɔ waati bɛɛ lajɛlen na que ça soit hali n'i ye ŋɔmiden kelen sɔrɔ k'a di dɔ ma dugawu kɛ mansa ye o ye dɔ ye o ye dugawu ɲini dɔ ye ka taa ziyara kɛ i mansa ye a fatuni kɔfɛ kaburuso la o fana ɲinilen don o ma siri seli la walima o ma siri seli la komi seli ye donba ye Ala ka donba de don Ala de y'a bonya o donba ye kama n'i taara ka taa jɔ i mansa ma ka dugawu k'a ye a ka ca Ala fɛ hali ni ko dɔ bɛ yen Ala bɛ se k'o bɔ yen donba bonya kama inshallah donc nafa min b'a la o de ye o ye donba kɛrɛnkɛrɛnlenw ka taa bɔ i ka fure ye ko ba don kaburuso la ka taa kaburu yazu la parce que a b'i hakili to ko caman na nisɔndiya don don mais i b'a ye k'a fɔ fure fana ni bamatɔw sara a ka kana kɛ aw kɔnɔ k'u salen don pewu k'u ka ko banna quoi o ɲɛ b'a ka kɛtaw n'a ka fataw bɛɛ lajɛlen na donc k'a fɔ ka taa bɔ i bamatɔ ye kaburuso la seli don walima seli don tɛ walima donbaloya ninnu na o fana ka ɲi kosɛbɛ parce que a ɲininen don ka taa fɔ i ka taa dugawu kɛ i mansaw ye kaburuso la walima i balimaw ye kaburuso kɔnɔ ka dugawu kɛ u ye
fɛn min b'o ni ala cɛ ala de b'o dɔn donc ala bɛ se ka o ta ka bɔ kan cogo min na o de nana ni jakatul fitri n'i y'a ye k'a fɔ jakatul fitri alakira muhammad sallallahu alaihi wasallam a y'a wajibiya mandenw kan ko k'a kɛ ko a bɛ sun dɛmɛ ka a baraji layɛlɛ donc jakatul fitri ni a kun de ye walasa fantanw ka nisɔndiya don yatimɛdenw ka nisɔndiya don minnu ni olu cɛ fatura k'u to ka se ka nisɔndiya don donc jakatul fitri a sirin bɛ balo la komi u b'a fɔ cogoya min na mais hali a wari yɛrɛ a bɛ nafa ɲɛ parce que an y'a ye an fɛ yan mɔgɔ dɔw bɛ kaba ka a suma kaba la ka taa di mɔgɔ ma bon n'i y'a suma kaba la ka di mɔgɔ ma n'i sera ka wari dɔ bila a kan o fana ka ɲi mais n'a fɔra ko tɔw bɛ malo ni sogo dumuni o dun tɔgɔ la mais n'a fɔra ko e bɛ taa kabajalan kɔni di mɔgɔ ma a ma nɔgɔ quoi donc k'a fɔ jakatul fitri nakun de walasa fantanw kana deli kɛ a don o de kama a fɔra k'i ka bɔ ka kɔn seli ɲɛ hali tile 3 walima seli tɔ tora tile 2 walima seli tɔ tora tile 1 walima seli sɔgɔmada joona i bɛ se ka bɔ mais ni selikɛnɛ jiginna n'i y'a bɔ i ye saraka bɔ mais i ma jakatul fitri bɔ donc a kun de ye walasa fantanw ni yatimɛdenw ka se ka nisɔndiya sɔrɔ o don tɔgɔ la o fana kana to kɔngɔ la voilà jakatul fitri kunba de ye inchallah an bɛ sanbɛ da bɛɛ lajɛlen maliyɛn bɛɛ ani an lamɛnbaga bɛɛ u bɛ yɔrɔ yɔrɔ ka deli ala fɛ seli caman bɛ ala bolo ala k'a bila an siw kɔnɔna na sunkalo caman bɛ ala bolo ala k'an bila an siw kɔnɔna na ka tila k'a fɔ sunbatɔw fɛ u ka jija selidon kana kɛ sababu ye k'i ka sun ka baraji daji parce que e ye ko caman minnu to sunkalo kɔnɔ n'a fɔra ko selidon e bɛ segin olu bɛɛ lajɛlen kan an tɛ yan dɔn mais n'i sera Côte d'Ivoire ni seli tɔ tora tile 3 i bɛ dulɔ mobili yɔrɔ bɛɛ ka taa bariso ninnu servi parce que a bɛɛ paralysera sunkalo kɔnɔ parce que sunkalo la caman tɛ min quoi o kɔrɔ ye k'a fɔ ni sini ye seli ye ko kalo yira sini ye seli ye a tɛ san ka na o cɛ a fɛn tununi bɛɛ tɛ yira donc k'a fɔ e sera ka sunkalo kuturu bɛɛ to yen minbaliya la ko seli sufɛ walima seli don i taara o kɛ mini don ye i b'a k'a dɔn i ka sunkalo kɔni a kɛra kɔngɔ muɲu gansan ye ala k'an tanga o ma san caman bɛ ala k'a d'a ma an bɛ foli bila an karamɔgɔ n'an fara Seydi Usmane Madani Hayidara n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen n'a ka famille bɛɛ lajɛlen ka deli ala fɛ selidon bonya kama ala ka sijan si barikama kɛnɛya lafiya ala k'a di a ma alhamdulillah an bɛ ne yɛrɛ ka Hayidara ka famille fo n'o ye musow ye n'o ye n ka muso fɔlɔ Aminata Hayidara ka fila Aminata Kaba ka fara Bibato Sidibe ani an bɛ an ka bamuso fo kosɛbɛ n'o ye Awa Sidibe ale bɛ Sikaso n'an kɔrɔcɛ Abubakar Hayidara Jɛnɛba Hayidara an bɛ foli di n balimaw bɛɛ lajɛlen ma ka tila ka bɔ ka bɛɛ fo fana inchallah رمضان أحلى أياما باركها المولى وأداما للجنة عطر أنساما وأحلى صيام